Oni M5 sara kale be mado min be kasangi fe samtil ma atay mo baba baba ni ko fo mana seder ka bako ma samtil man na le du sawo fana le ka duguni seder ka bako bana ala ka ni sawo be ya rabbi yamma do ko mana sa ambe kansi ki jogo nye sabu kuna funi yoro jantama adabora ambe do ka anyuma wulla jogo mi ala ka sheni anyuma yiti funi kunja ko nyuma ala ko dama ala ka nan dafara kuma ala ka no do anda kuna funi ambe temenai min yi musa sayon kamara ambe folo na leka kuna funi abe sebe ngono sebe min nangwa makol lendi panda musa sayon akoso me bilibili min be na kese de wo togola na fora ko abike awaikado juengalo klinani na beke awaikado akara abe gana kofo ako minye awaikado aunga ministry min be na be abla job kofo ko akabulika job bilama o de barka ka bonni nyefem be ako ni jete mineke minye so me bilibili sede wo togola besigile mbe ka kono sabu abike kalukura min be na jo o damine no be kalo kile nani ma ako mali kerengere ni ala aunga ministry min be na be nyeshi aunga jamana ni jamana wera ko nyaw nyina bolima ale ko nimbe ka wulika josugo beke jamana nyamate jamana nyamai ministry te ministry diplomatie farafina togola abeka awaikado kuruke ka nyeshi abela jilema min bise ka to awaikado nyangili min be aunda la na be aunga abi wati jambo ko bise ka bo aunga chugumi ina fo abla job ya fo chugumi union africaine awaikado uluko nibe dablo min ngay ko bi ko imbise ka no ya chugumi aun ni sedewo di communauté internationale ni nyanje we kaddo uluka wulika jo o barka ka bu sirafe ko sobe so sayon ako mali ambe embargo la abe away kaddo kalo duru abu bo sedi awo away kaddo lukele mbe ko ka away kaddo nta shido ko jagu ya embargo pembe aunga kani ala sonama ale sedi awo kele sibiri do juwe ngalo kile nani nata akara jamana ka ni ala sonama ubina nyanye ngene ka minya awaikado ni jete mineke aunga jamana yere no be ba mali ba ko fo aunga premier ministry ani ma keme ani ma bina ni ani shigi do bere kembe ko lubbe gushi te ka se katani ka siginge jamana ini jamana were awaikado no be sede o jamana ko fo ni nyanje o sirati kala minya abla jobi ale minya aunga jamana ni jamana were ko nyenye boli o ministry ale ko ni awaikado wulika joke wulika jo mi ngono na bilama awaikado beka tama ni kata nyanyini fam bela jilefe job min bisi ka to mali an hakilna yimi an mirna yimi an beka min vo ni guloku Jonathan na desera ko nyefo ganye an beka min fo ni awaikado sedia wo nyama no desera ko famya yansa min nya awaikado bisi ka bin clovere kono min bisi ka ta an la fasa yansa an tan akase ka famya akodi kama min yi diplomacy o nyama bay chika min du na da an ga bilibile no ben yere to ama ko fo no yi ashimi colonel ashimi guitai ntwama ikado ale mundo nyabala ashim chemun baga ni wati labaina ema yashimi bo mo shubadi ai ne o fom yo ne ko nto ama ye kulela mundu tomate yo ne tomate amo ke nywana itomando angata itomando Mamadou ashima bekele chemay chemulu angata sambu kulubali ka harabu chemay chemulu ashime goita ndoma transition nyama aleka chika undedu kadi ninjay manobe awaikado abla job na bo kofo wode stratigala abla job atara yoro mimbe nambe malabo na bo kofo malien de minumbi malabo no kulubana ambu foku wali mando wode stratigala akwa ni maye nyoanye kerengere ni ala mimbe Teodoro Obia Ngema na bo kofo oto ikini equatorial onyama awaikado aledo temeno ngoka boy minye awaikado tiyani jawara ukanyama no be Denis Sasungeso anu fana nyoanye wode stratigala akunjera ni mi wode ka fo Union Africaine uluko ni la benedo mimbe ka to Mali mbe ka ambla sira chugomi mimbe ka to Mali anga nyeta obseka sabati chugomi ako bete menengo ka boy transition awaikado onyama mami be ni transition babulu aye awaikado kuna funi jonjon dedi jamana yi awaikado transition be kata sira minunve ani an yere kala nyini awaikado oyemi mbise ka to jamana bisika lafia ayo olude di awaikado abla job fana be kata ni olude kata nyafolike akoni ya jetemene minyi awaikado ministry job aye awaikado kalo klimuga ani wulonvla no ye mekaloy Musa Faki no ye commission de l'Union africaine awaikado onyamai ano ye nyoanye akwa imbela jile abita awaikado kanyeshi transition dima akotemene ngo kaboy ay tweet minge na ye kuma kani mindi halibi abeji kuma abo lukofo minyi awaikado aunga chef de la diplomatie mali tola no ye awaikado ablay jobi amada odro makoy ani awaikado nale di pando
nali di Pandore Pandore anu fana ye ɲɔgɔn ye tabarikala ye ministre ye min ye away ka dɔ coopération d'Afrique du Sud ministre do min bɛ tali kɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ɲɛ ko ɲɛnabɔli away ka dɔ Afrique du Sud tɔgɔ la anu fana anu ye ɲɔgɔn ye o yɛrɛ min filɛ nin Conseil de paix et de sécurité Union africaine olu bɛ o la parce que ba ko a ma da o dɔrɔn ma koyi min ye away ka dɔ ministre des affaires étrangères min bɛ n'a bɛ Tanzanie ko fɔ anu fana ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ani i ka dɔn Ohana Jahandi o fana ye ministre ye min bɛ Tunisikaw ka ministre min b'o kofɔ an'o fana ye ɲɔgɔn ye Ablaye Bilama ani ministrew ni away ka dɔn jamana ɲɛmaw olu dama dama de bɛ ka ɲɔgɔn ye makasi tɛ makasi ye min bɛ se ka to an ka cikan makan min bɛ yen a bɛ se ka faamuya sabu CEDEAO ye ɲangini min ta ka anw sɛgɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ hadamadenya sira ye nin tɛ away ka dɔn sariya yɛrɛ kɔnɔ a ko kuma na sa Ablaye Diop ka nin wulikajɔ ninnu a bɛ ka kɛ waati la waati min away ka dɔn Bamakɔ ni CEDEAO olu bɛ ɲɔgɔn sama na away ka dɔn waati min bɛ di min bɛ se k'a to away ka dɔn kow bɛ ɲɛ sɔrɔ anw ko kalo 24 min ye CEDEAO ye olu ko kalo 16 kana kalo 12 fo 16 olu ye o kuma fɔ o kumana an bɛ don min na ko bi sama sama bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ ka kɛ waati la waati min fana na maliyɛn bɛɛ ɲɛ maana bɔnbɛ ka ɲɛsin kalo tile 4 ma Guinée Burkina Mali anw tɔgɔ la kɛnɛ bɛ na taa sigi CEDEAO tɔgɔ la kalo tile 4 n dɔgɔ min ye classe politique bɛɛ ɲɛ wale don jamana marabaw bɛɛ ɲɛ wale don bɛɛ kɔni hakili la k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma nin don ɲangini in bɛna wuli ka bɔ anw da la yalasa an bɛ se ka lafiya cogo min sabu min ye away ka dɔn UEMOA olu ka kiiri bulonba o kɔni y'a jira k'a fɔ UEMOA mɔɔw u ka ɲangini wuli ka bɔ an da la bangiw ni ɲɔgɔn cɛ wari bɛ taa ni ka sigi kɛ cogo min ani anw yɛrɛ ka nafolo min bɛ yen tɛgɛ bɛ se ka bɔ a kan cogo min an bɛ se ka lafiya n'a ye nka bisa Ablaye Diop ka wuli ka jɔ ni kolonifilila de bɛ yen ni away ka dɔn turabudala de bɛ yen ni buguridala de bɛ yen ni kuranɛtigi de bɛ yen ni bolisɔnna de bɛ yen ni kerecɛnw de bɛ yen fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ se ka dugawu kɛ u ka dugawu kɛ nin ko in ni sababa ka bɛn k'a fɔ ko an dɛsɛra o tɛ koyi nka ɲɛfɔli de bɛ taa kɛ sabu min ye cɛ dɔ burankɛ cɛ in tɔgɔ yɛrɛ mun i tɔgɔma Goodluck Jonathan ale tɔgɔma tɛ Goodluck Jonathan yɛrɛ ale ka taa ni ka segin ye fu ye a bɛ n'i sigi ni min fɔra a bɛ t'o lakale a bɛ taa hali o lakali cogo ɲuman a tɛ s'o la ala b'a fɔ anw bɛ ɲɛfɔli minnu k'a ye gɛlɛya min y'a to an pusera ka bila nin na a n'a ɲɔgɔnna caman Goodluck tɛ nin si faamu a tɛ taa o de y'a to ne y'a fɔ ka ne yɛrɛ wele k'a anglais-kan fɔ a ye parce que a b'o de mɛn o a bɛ gilɛ mɛn o so you come from to Mali today Mali ka problème ka ca hakili t'o la mun ye a banna mun ye Ablaye Mayiga bɛ gilɛ mɛn b'o mɛn colonel Ablaye Mayiga Ablaye ye n dɔgɔnin ye dɛ o bɛ gilɛ mɛn b'o mɛn a m'a diya a kɔni bɛ anglais mɛn hali ni mun ye Goodluck Jonathan ye o tɛ gilɛ mɛn ka colonel Ablaye Mayiga bɔ o kumana wa Ablaye Diop ka wuli ka jɔn ko jumɛn bɛ yen Ablaye Diop ka wuli ka jɔn o de ye away ka dɔn ɲɛfɔli kɛ ko in bɛ se ka faamuya cogo min pour que an bɛ se ka lafiya a banna Ablaye Ala k'i ni sababa bɛn yarabi a banna kosɛbɛ voilà ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don ko n bɛ bɔ ni a ye biso n bɛ tila k'a ɲɛf'i ye biso Cissé n bɛ tila k'a ɲɛf'i ye nka a bɛ feere de Soit de Bamako i ka fasiri minɛ mɔna min ala abina ndogo barafo Adama an ka foli ba ye kosɛbɛ saha an teri don an kanuba don an ka dɔnkilidala don wa kan ka di a bɛ se kosɛbɛ siga t'a la Kulibali don wa ou bien Traoré don barafo tɛna kɛ Jara ye barafo ye Jara de ya o tɛ wa Traoré don barafo y'a fɔ ma an ka taa siga t'a la ɲɛma mun ye karatɔ ye ale kana guloki o ye 2 ye kelen b'a a kana wa kelen fɛnɛ b'a a taama ɲɔgɔn kelen b'o kana kelen yɛrɛ bɛ kana jɔn ye karatɔ ye i ni Bura a bɛ ɲɔgɔn ko soit de Bamako ɲɛma ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye mun ye Yusufu Konate kɛ a kumara a ko mun ye diɲɛ jɛkulu belebele mun bɔ anw ka jamana kɔnɔ yan n'an k'a ma ko MINUSMA i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kalo 3 o kalo 3 MINUSMA a bɛ rapport dɔ bɔ ka bin tabali kan fɛ ten cari rapport mun n'a bɛ tali kɛ bunahadamadenyaya yɛrɛ lafasali kɔni na an ka jamana in kɔnɔna la a b'o rapport de bɔ ka bin kalo 3 o kalo 3 a ko mun ye MINUSMA ye k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ni ka n'a bila mars kalo tile 31 na kɛwale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna la mun ye MINUSMA a y'a ka rapport k'a bɔ ka bin dɛ Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye MINUSMA a y'a yira k'a fɔ ko mun ye civil maa 543 ɲɛma ko olu ni ŋɛna ko o karabara o kɔrɔ civil maa 500 kɔ MINUSMA ko tɛ ya aw bisimila an ɲɛfɔ n ye
minisma ko mun ye civil ma 500 ani 40 ani 7 a damine mun ye janvier kalo kile fola kana bla mun ye mars kalo kile 31 na nyema ko olu fatura o bolen ko fe ko mun ye ma 100 ani ma 70 nyema olu taleme ka jaso fola ma to olu tawro do mun ye ma 100 ani ma 70 nyema ko olu banalino o bolen ko fe mun ye minisma ali bi ayira ka da polin kuna la ko ma 50 ani 50 ani 2 ma 50 ani 2 nyema ko olu minaleno ni wati na ko unne sariya ko ko atita fangele fe tukushla fasirike baka fola ako mun ye minisma ka ni rapporti u ka mamu be sanno de u ka secrétaire adjoint représentant spécial adjoint no ka mago gam gifa ale de ni jabi ni ka boka binti chari ayira ka foko mun ye minisma ka bolo fara mun be no ka bara nesne no buna adamadinya la fasalitma ulu ko ni u ka jabi mboka bi o minisma ku ye segasikali keme shegi aneta ani fla nyama ku yo de ke mun ye marsikalo club bisaban kele ani ka tabla mun ye jamais kalo kile fola ola ku ye wuli ka jokke ma keme shegi ani bisaba ani fla nyona nyama ku wuli ka jokke da kanunu bala jelen ku usegere gawna nay ka foko mun ye bingali wala taraka mamunu ku usegere ani mamunu no ulu fatura ani mamunu be ni wati na kunu ubanane no ani mamunu be ni wati na nu umarale no gamunya ani sare ratita no fete chali minisima ayaka mun ye rapport ayaboga bi sabangila ko ni yusufu konati akoni ye minisima ka ni rapport njate mina ka laje ibe na ka fo uyaira ka fo ko mun ye anwa le fama no be anwa sorosla ko ko fo akosika ko ni te femuna ka damina mu jamais kalo kile fola la ata bla mu marsi kalo kile bisaba ani kelena o sika ta la ko anga operation belebele mumbe nanga mako operation kalatigi nyama kibe na ka fo ko ye wuli ka jo chaman ke ka fara munye jamana woroka ku ye wuli ka jo chaman ke munye ma chamani ko oningena ko ukraba halishina mbake munye minisma uyaira ka fo ko ni ye manu nun jate mina ka laje akosika ta la ko munye anwa la kana baw na bele fama o ko fo nyama ku ko ma fa nun na ko buna adamadeya ko Allah fasali ko ko o maye akona ula edre kusabe minisma ko akoni tera munyanga jamana chamanja bolo fen watina munye bajangara bangas jene koro moti segu nyama kibe na ka fa ko gele ko ni ko o dane ben yorona ko me lakana bale ko anyonya lu no kusabe ko sangani wati bala dele ko do ka fara aka minisma ko ako muye gawo muye minaka nyama ko ni ya jitemna kala je nunu dugue dugu ma me domna ko mbine bamanchu ira dama mu fe mamun no lu be senga ni dugu ko folo na nyama ku ira dama ko buga nyan furu ko nga abo minisma albi akmara akani rapport ko nala ayira ka fa ko mu anga jamana yoro mu be nanga mako bajangara na cercle de bangasi ani koro foka tabla mu ye gawo dugu be nanga mako buram ani to maktu ko nala nyama ibe na ka fa ko ni dugla den chama fena ku ujasulendo ko matu tawrodo fasike baka fola albi ako minisma fene ayira ka fa ko ni mbara munu ni abesena nuwatina oli wuli ka jo chama ne ke asika sikali de ke adami na mu janvier kalo kile fola ni kana bla akle bisaba ani marsi kalo kile bisaba ani kelena uka wuli ka jo borane fem ye ko oye ni mu ye so de bamako nyama alo o fasiri o bole ko fe ejo de ne ko minisma nana an la fasali de la wa obi nana nafikiya de la parce que uka ni rapport ni fana ya dama ka ko de minisma ka bara ni de e civil fara okuma olu be fa be ka ke surasi de ya ma nyogoy ma minnu be ka an fa ngo civil de civil do fini tu kana fini fo tu kana olu ka dugu surasi de do engu ya civil de do atina ku ka dugu surasi u be ka an fa u yini ka clan ali bi ko minisma ko u be ni kana re fana bo nafiya la ko minisma ko na sebana ne ba fode ifana minisma ko na sebana honi o ko tuwo de tuguni minisma ko alibi ako munye ni aklibala munye ameni mbo fasiri fana la no de info matin mamu kuma no kono o de able watarai alibi akuma le munye minisma aka rapport de ka minisma ka mamu ko ni be no de gwamen gefa na be minisma kono o yaira ka fa ko munye fali mungara mura ko fe e ko nyama sikate femuna manifun kana bla kuna ka fa ko bingali teke shia do de ka bingali ko otara ka shia do ko usegere ko o maye akona la ko ni ofo ko maya o kono o nyana eni minga dan gulo de kadanyo so fe mura tai ko ko an ko hakla ko bingali tarake population doka ko shia doka ko make o lufa o ko te akotine minisma ko te ko tebe o nyana nyama albi ko to ko lu de dama o ko de kai lafiya no ko lu da ko bismillah albi minisma ko ni ayira ka fo ko ali no ya soro mu ye seben fro ma do lu ma folo ko sakata enquête nunu ko munun bolo da mu nye mura okona la ga ko mamu be no de guamen ye fa koniye ale ayira ka fo ko mu ye fa le munna kera mura ko fe bela jele ko ni ka ble akilla ka fo ko mu ye mali soro su ka fo ko ontra bi shia do de ka wa ka shia do ko latunwa na saraka na namba fa ma jenosidi nyama ko o maka mura na
Dramane filɛ an y'a sama ka bɔ info matin ale ne soit de Bamako o kɔnɔna la mun ye MINUSMA olu ka rapport mun bɛ n'u b'a bɔ ka bi kalo 3 o kalo 3 kunnafoni a bɛ tali ko o kan ndɔgɔ babu ɲɛna i ni cɛsiri ndɔgɔ hali bi an bi taa min ye awai ka dɔ sɛbɛnden min bɛ a bɛ wele ko le Cika n yɛrɛ kɔrɔkɛ ka journal dɔ n'o bɛ Jalo ko fɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Adama Dawu ale de kuma bɛɛ ndɔgɔ bara ta min ye awai ka di bɔra ka nin fɛn fɛn mada min bɛ tali kɛ MINUSMA ale ka lahaliya ba min ye awai ka dɔ fasiri kuma bɛɛ a ko MINUSMA ka manda awai ka dɔ a bantɔ don wa dɔ bɛna fara a kan dɛ yalima anw ka autorité n'o ye an marabaw ye fasodenw janfa de ko b'u kɔnɔ wa nto min a sigilen a ko transition ɲɛmaabaw awai ka dɔ bɛ ka labɛnw kɛ dɛ MINUSMA ka manda min bɛ tali kɛ mission internationale des Nations Unies pour la stabilité au Mali bɛɛ ko a ma ko MINUSMA ka sɔrɔ fasodenw anw ko k'u kana awai ka dɔ MINUSMA ka manda u kana kuraya u ka MINUSMA to yen MINUSMA ka taa fasodenw diminen don MINUSMA kɔrɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ ni Kidali yɛrɛ awai ka dɔ n'o bɔra la population fanba bɛɛ lajɛlen bɛɛ ko k'olu nisɔngoyalen don MINUSMA ka lahaliya a n'a ka taabolow kan sabu MINUSMA bɛ ka waleya minnu kɛ jamana in kɔnɔna na a n'a fɔra an ɲɛna ko MINUSMA nakun ye min ye danfara belebele de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ awai ka dɔ Mali région fɔlɔ fo ka taa se min ye awai ka dɔ région laban ma bɛɛ bi kasi la cɛw bi kasi cogo min musow bi kasi ten bɛɛ ko MINUSMA k'u y'an tɔɔrɔ bɛɛ ko MINUSMA u bɛ ka waleya minnu kɛ olu ye fɛn minnu ni awai ka dɔ ni sababa bɛnnen tɛ MINUSMA ka baara yɛrɛ ye min ye n dɔgɔ awai ka dɔ o lakodɔnnen tɛ sabu n'a fɔra ko ka population k'olu de lakana ka population kɔlɔsi MINUSMA i bi taa population kantigɛ ka population fa ka population cɔrɔkɔ ka ko bɛɛ da population ka MINUSMA sen kan taati mɛnɛ sisiti bɔ bi bolokɔnɔni sin bɛ awai ka dɔ MINUSMA ma sabu a jirala k'a fɔ min ye awai ka dɔ MINUSMA ka manda n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a lakodɔnnen tɛ dɔw yɛrɛ ko MINUSMA k'u ni groupes armés n'u ye bamajɔlɛ tigilamaw ye k'u tɛgɛw bi ɲɔgɔn bolo sabu u bɛ ka doni ka bɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin fasodenw ma u bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko MINUSMA ti ya faso ka intérêt kama dɛ o bi y'aw yɛrɛ ka intérêt de kama wa min ye anw ka jamana ye gɛlɛya fɛn fɛn b'a kɔnɔ bi fɛn da dumunifɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman MINUSMA awai ka dɔ ko n'i y'ale sen bɔ a la k'a tɔ kɔni k'o b'a dɛ jamana ka yiriwali ani jamana ka ɲɛta MINUSMA awai ka dɔ k'i ɲɛ bɔ olu fɛn fɛn na ɲɔgɔn kan MINUSMA da t'a la bi a da t'a la sini wa o bɛɛ k'i cɛ ka bɔ yen min ye a y'a faamuya sa wa MINUSMA kɛn bɛ ka o fana tiɲɛni barika bonyana an fɛ kosɛbɛ ɲɛma fɔ a ɲɛ kan jumɛn MINUSMA fɔ a ɲɛ kan a fɔ a ɲɛ kan MINUSMA anw ka y'a faamuya b'a la chose npogotigininw o ɲɛ tɛ n'a ye kunsigimafɛn ye a banna kuma ɲɛna kuma ɲɛna i y'a faamuya o kuma MINUSMA ale kɛn bɛ ka o fana ta k'o kɛ awai ka dɔ u taalan ye an bɛ don min na i ko bi mission internationale des Nations Unies pour la stabilité au Mali awai ka dɔ boloni sinen b'a ma fɛn caman kan wa nin fɛn fɛn filɛ n'o ma dalen don ka fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan fasodenw ko k'u tɛ MINUSMA ko la bi u t'a la sini nka anw ka transition ɲɛmaw awai ka dɔ k'u bɛ ka labɛnw sabati dɔgɔ MINUSMA ka manda ayiwa dɔw bɛna fara kan dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ni sababa bɛɛ Adama Dawu n y'a ka fasiri ye sɛbɛnden min don k'a ma ko Cika nka bamananw ko ten min ye saba ka fɛnjugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ o ti kɛ dɔgɔ kuma ka ca dɛ anw ka faama minnu filɛ nin n'o y'an ka ɲɛmaw ye u bɔra yɔrɔ min ka na bi tɛ dɛ u ye kɛlɛ minnu kɛ bi tɛ dɛ u bɛ MINUSMA dɔn ɲɛma jɛkulu foyi de ti yan waati dɔ bɛ kɛ ninnu tɛ mun dɔn maa ti fɛn kunkolo di ka nɛ bɔ a la n'i y'o kɛ n dɔgɔ ye tiɲɛni kɛ jamana marabaw ko in din bɛ olu de ma MINUSMA ko anw yɛrɛ t'a la koyi u y'an tɔɔrɔ u y'an sɛgɛn jamana ɲɛmaw b'a kalama a kɔrɔmasuli ye mun ye jamana ɲɛmaw yɛrɛ y'u sen da MINUSMA ka fɛn caman kan nka bi MINUSMA yɛrɛ b'a dɔn tigitigi olu ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn da maa gansanw tɛ o kumana n'an ye danaya da ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ hali bi an ka dugawu kɛ ala k'an sɔn hakili ɲuman na mun ye MINUSMA yɛrɛ ta ye mun ye farakan mun b'an bolo ka fara kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sisan MINUSMA maa minnu bɛ ka fanga k'a mara bi MINUSMA ye gɛlɛya o gɛlɛya b'a kɔnɔ la mun ye Asimu Koyita ani kolonɛli 4 ninnu ɲɛma u b'a dɔn et puis u y'o de fɔ pour que MINUSMA ka manda ka ɲɛnabɔ fo min ye awai ka dɔ a kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen c'est-à-dire a bɛ tɛntɛn de a ti ta ka cun kan bilen dɛ an bɛɛ de bɛ fɔ ka bɛn kan wa n'aw ye fɛn kɛ min bɛ tali ka cun ko fɔ an b'a kasi a bɛ kɛ a bɛ o fɛn in ti kɛ après vous ye min hali o don ko jɛnɛ MINUSMA wulila o hakilila ko fɔlɔ ta don u k'u bɛ taa ka taa u ka fɛnw kɛ parce que u k'u ma ko non anw ka Mali de don a b'anw sago de la n'anw tilala tuma min an b'a d'aw ma a y'a to an ka tila an ka baara la o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw bɛ baara la action contre action a banna MINUSMA kɔni ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mana wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka d'u ma force d'interposition a ka bɔ o de la ka kɛ force d'attaque ye force d'attaque an ka radariw bi yan an ti jɔrɔ
abana aradari minnu bi to sunɔgɔ la aradari mun bɛ maninfin ŋaniya ya a bi to sunɔgɔ la hali bi ka gɔngɔnkan mun fɔ Tarawele n bɛ min f'i ye hali n'i sogora n'i sogo kan a b'a mɛn o Bala yɛrɛ y'a daji tu i da ni Bala yɛrɛ wa médaille kan ka d'aw ma hali anw aradari mun b'anw bolo bi ɲɛma aradari mun b'anw bolo bi denmisɛnni denyɛrɛni n'a bangera bi a bɛ kɛ mun ye sini aradari in b'a ye subahanallahi a kɛra ne taara so ka taa so wa i sigi aradari ko in ma lakale ne koyi bɛ tɛ wala yafa ma Tarawele a kaɲi a b'a ye aradari ko in ma ɲɛfɔ hali bi o Bala yɛrɛ bɛ nalen o a bɛna ɲɛfɔ la hawla n bila yan a tɛ tɛmɛ ala ta ayiwa baba i terikɛ kumakan filɛ nin i lafasaba kumakan filɛ nin Kulibali do den bɛ kɛ min ye sini aradari b'o dɔn denyɛrɛni mun bɛ sɔrɔ bi a bɛ kɛ mun ye sini aradari in b'a ye a b'a ye a dilanna min denyɛrɛni bɛ a bɛ tagama ka bɛn waati min ma aradari in dilanna min aradari ya aradari ni jinɛw de bɛ baara kɛ aw t'a kalama hali irisiw aradari mun b'anw bolo yan irisiw nana aradari mun d'anw ma yan u fana selen anw fana y'an ka dalilu de don a la non dɔgɔ blogu t'a la dɛ i ka maliko kɔni ye fa ye ni Bala yɛrɛ bɛɛ ye kelen ye walayi ni an ko ko RFI ye fana pressé non aw ka jugu ni fɛn wɛrɛ pressé parce que RFI b'a fɔ k'a daja u ka faransi n'u ka fɛnw na cogo min aw t'a ka jugu ye wa nin de fana fɔra koyi o de don ka taa mun de nin fɔ dɛ abada la hawla ni Mali ye moto 3 san a fɔ ko Mali ye moto 400 san a banna ni Mali ye mobili 5 san a fɔ ko Mali ye mobili 100 san a banna n'a ka di maa kana da la a banna a banna kɛlɛ tɛ wa kɛlɛ don communication tɛ a taa n'a ye o de ka jugu n'a bɛɛ ye i jo don kosɛbɛ bisimila taa n'a ye le combat ɲɛma ne bɛ n bolo lumɛ bɔ ni le combat ye ɲɛma k'i ma n ko lakana o tɛ dugu o dugu la ɲɛma o sentigɛ de y'i jɔ k'an ma kɔnɔ ye kosɛbɛ a ko mun ye duwanza ani bonni ni gosi sira ɲɛma gɛlɛya belebele o bɛ nin yɔrɔ in na bi dɛ mun ye amariko jinɛ marifatigiw kɛlen bɛ k'a ta ka taa sigi maaninfinw dala ye ko maa 700 ɲɔgɔn na ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen bolo kelen don mun ye duwanza kɔnɔna la u dɛsɛlen don ka bɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye kibaruya in kɔni ko o sɔrɔla mun ye bonni ani ka taa bila duwanzankanw na ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dinɛ marifatigiw n'a bɛ jadisiw kofɔ u kɛlen bɛ ka taa amariko ka a ta ka sigi ni maa ninnu k'u dala dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko an ka segin an kɔ dɔɔni mun ye araba don n'o bɛnna mɛkalo tile 25 ma san 2000 ani san 22 i bɛ na ye k'a fɔ ko dinɛ marifatigiw u kɔni taara sira ka to o tigɛ kilomɛtiri 15 yanni ka don mun ye bonni o kɔnɔna u la dugu mun bɛ n'an k'a ma ko ayide fo ka taa fara mun ye duwanza kan ɲɛma maa si kɔni tɛ se ka bɔ maa si kɔni ko tɛ se ka don bilen o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sira mun bɛ n'an k'a ma ko route nationale numéro 16 ɲɛma mun ye dinɛ marifatigi ninnu ye u kɔni ye yen k'u daga yɔrɔ ye maa ti bɔ maa kɔni ko o ti don Patrick b'a ka fɔ la hali bi a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kibaruya kɔni ko o sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko nin dinɛ marifatigi ninnu an bɛ don min na komi bi k'u kɔni kɛlen bɛ ka sira kɔni hali bi k'a ɲaminɛ ka a sɛbɛkɔrɔ ɲami ko sabu kɛ mun ye dinɛ marifatigi ninnu maa t'a dɔn k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka taa mugu pɛrɛnta kɔni ko o don jukɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ mun ye an ka lakanabaaw bɛ ka wulikajɔ caman de bila sen kan nin waati laban ninnu na ni maa ninnu kɔni u bɛ se ka amariko k'a ta ka bɔ maaw dɔ la cogo min na ko mun ye an ka lakanabaaw bɛ baara o kɔni o la Patrick b'a ka fɔ la hali bi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kibaruya kɔni ko o sɔrɔla an bɛ don min na komi bi maa 770 ɲɔgɔn na ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen bolo kelen don mun ye duwanzakaw fɛ yen maa ti taa maa ti bɔ ɲɛma maa ti don Patrick b'a ka fɔ la ko hali balo kɔni o sɔrɔli ko ma nɔgɔ dɔw kɔni ko o bolo nka mun ye an ka autorité maaw ye ko wele bɛ bila hali bi u ma u bɛ cɛsiri mun na u bɛ wulikajɔ mun na u ka dɔ fara a kan dɛ walasa mun ye maa minnu filɛ n'a bɛ maa 770 ɲɔgɔn na bɔ ɲɛma u mago bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u bɛ se ka bɔ duwanza kɔnɔ cogo min na ka t'u mago u la ko mun ye an ka ɲɛmaw k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛma u k'o baara k'o sigi sen kan joona nafolo filɛ an y'a sama ka bɔ le combat ale kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye beka ye maa min ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ ka foli lase Ibrahima ma Ibrahima Tunkara ni waati in na a tulo b'an na min ye awa i k'a dɔn i ka belebele n'o bɛ Baseginɛ Keyita ko fɔ président an b'a fo a n'a furumuso ɲalen Ayida an ka foli b'u ye dɔgɔ min ye Toguna A Tarawele a de fana kuma n bɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon dugudugu ni dugu Cica min ye awa i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a b'a ka dugu yɔrɔ la wo maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na Umaru kɔni ko a ko ale bɛ Mali la wa ale ka kɛnɛ o ye kɛnɛya de Mali la yan kɔni Umaru ko a bɛ yan
ma fo Usain Bolt a ko ale te Usain Bolt ye ale ma bula ale biya abiya baru an ti ka fo de safuru lay uma o koti ko Umar ko abiya an go fana fo ka daka ne ma fo de ayira da ko abiya basiri de ayira kuna funi ya fo chugo mi abe foti be na nyefi ako awai kado akera bal na ko baye anga awai kado kuna funi nyogon dobe no be Guinea on ka site d'information do no bo ko fo ya jira ka fo kuma kan do be uyu ta ku di awai kado Umaru ka jira ka fo ko Umaru du ya fo Umaru ye joni parti min be nangwa mako parti solidarité africaine pour la solidarité sadi min awai kado ani l'indépendance sadi docteur Umar Mariko awai kado kabiri afrika lo klinani abe dugu woni dugula wallahi ma tado Umaru bi yorom mi Umaru awai kado fanga tigila ma minum be no be force de défense et de sécurité na bu ko fo ulu de ko ne kumbi fe ka awai kado tegedda aka nga kuma ka minum volin fleni ko lu ko ni sira sadi nyama ya sola ku nyiniga ndo u ya jira ka fo ko awai kado lu ko ni city kuma ni ko inga o tuse ka fenye fo ni ko infana ka hakil na jigina ni je timene ke baye ka fo liberté provisoire o de dira Umaru ma ta do janvier kalo klinani san 2022 o be ka sura ay do ko dama ayo ke awai kado ka so bona min bi wele ko maison centrale d'arrêt de Bamako dam min fleni parti sadi nyama ba Umaru Mariko alen ni awai kado a janyo ndo be na be Abubakar Kamara ko fo ko ni kun welele do ko jinninga ta do février kalo kleta ani duru tribunal min be na be communicatif tribunal na bu ko fo do utara kata u jonchagi ako ni je timene ke procès ablala kata kalo kleta ni shegina no bibbe awai kado mekaluma sabu ma do be min goni ye ma sabana ye no ma se ka ye kene kono no be awai kado buba fane no bo ko fo akwa nyandola Umaru Mariko awai kado boloni na shiama awai kado affaire were la tuguni kalo klinani san 2022 docteur Umaru Mariko atunna pew akera awai kado min ye dibilando wa dibila ma tora baru bulu kuyi baru tayin kaba kodi kon tunna baru tayin kaba kodi no akala ma naka tunu no ko seli ya sura tunne do seli ma baru sura yani o da to kalo mo sega ya so mai seli ma baru ba ya ko ka je to de ka ba ni ma kalo bi ko ka ya fama o ka ya fama wi ndo mi ya awai kado ni je temene ke Umaru ko ni awai kado ko atunu ne do fasiri ke ba ko ako awai kado ni je temene ke Umaru ka tunu ni masro do re mi ya awai kado maminum be ka damle marti kalo 191 na sami do ni ko bila ulu ka nyugonye kene ka sibirido afrique lo clefla alliance pour la démocratie au Mali parti africain pour la solidarité et la justice abe adema pe echichi abo kufo ulu de kunye nyon wele 26 mars 91 26 mars 2022 sambi saba ani kele démocratie clé ambola yelma awai kado adun tamben ni anyi yoro jme o kunye nyinigaliye min gun deba obisina ako parti min vleni no be sadi kufo anyama ba no docteur Umar Mariko ay bulungono ni shi awai kado anga forces armées maliennes na be fama ko fo ako mura mara ibora kam min vosa ni minisma moko ko bingani waliya make ale Umaru Mariko ako civilu dama ko de fara mura anga surasu fe way kado Umaru ka okumai o kera so be kuma wera u chaman be minum fara tugura on nofe ako kuma na sakabo doni kama ni Umaru kera dibila yin ambulo adesera kaye torshu utara lambo utara energy nyinira fambedo na nyua na yele dibi bi yoro kolonjugu bi yoro wo misenu ni fon min be abel lajera min ya awai kado ciga wara Umaru Mariko amasika yi ako kuma na kunu ndene do kalo kle bisaba e kado ka fo min ye awai kado ayirala ka fo min ye kuna funi di sira do be no be gine ka ko kuna funi di sira do ko fo lu de ko kulu ni Umaru ye nyu soro Umaru ye nazara ka de fo ko ako baru je ne suis ni mort masa ni malade masa banatena mamine wan haklina ni moral ka kene o ye kene dai baru mbe Mali kono ma buje kata yoroshi baru Mali ye yoro min dugu kolo wala ngataledu o kumana mi le combat continue la hawla baru le combat continue o kele ametanai kwanga tanai la hawla o de koro ya baru le combat continue ako Umaru Mariko aye ninde fo akuikado ka fo ningera angoro ndene do oye kunui abala tay kado ka fo minye Guinée maminu fleni luko ni mboka bi kalo klimugwa ani kono ndo nga anye kuna fo ni soro ndene do ko ni jetemineke parti yere bureau ba usera uma ku nyininga bureau ba ko ni ajira ka fo luko ni awai kado unini ma ko fle nu uluma kuma uluma temeni nyaye nga kuna fo ni dila udedo journaliste de bi fen jaman kalama kaminu dugole do binu be dibila lu de be
caman labɔ o kumana sa min ye away ka dɔn k'a fɔ ko ani Umaru Mariko k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi olu kɔni ma o kunnafoni sɔrɔ wa olu ka parti olu tɛ foyi den kelen kalama away ka dɔn fɛn min bɛ ninnu ni away ka dɔn Umaru u ni ɲɔgɔn cɛ o y'a jira k'a fɔ parti min filɛ nin n'o bɛ away ka dɔn parti solidarité africaine n'o bɛ sadi ko fɔ olu kɔni ye nin kumakan in fɔ nka siga tɛ min na nin kunnafonidila ninnu kɔni y'u sinsin a kan Umaru ko k'a bi Bamakɔ yan kunkolo t'a dimi ɲɛ t'a dimi kɔngɔ t'a la a ka kɛnɛ minɛ t'a la wa ale hakilina kangalan wa ale bɛ min ɲini fana o de ye k'a fɔ ko le combat continue Mali ye duguba ye a dugukolo walankatalen don o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ni sahaba bɛn Baro ɲɛmaa i to an ma dusura nin fɛ dɛ Baro ni Mamadu kɛra kelen ye sa jumɛn fɔ n to a ma a ka haramuya o tɔgɔ kelen dɛ Umaru ye Umaru ye Mamadu ye Mamadu ye Toguna Traoré ka famille i dun ka sabali sabali la ni ɲina n'i ko waati o waati i bɛ kɔri sabali la i dun ka sabali ayiwa baasi tɛ sabali la Ala k'a ni sahaba bɛn amin Baro ko a bɛ Mali la yan k'a bɛ Mali la k'a ma taa yɔrɔ la a dun ye tiɲɛ fɔ dɛ Mali walankatali Mali ka bon dɛ buguda dɔw bɛ yen cɛ f'i ka bɔ ka taa yala i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko Mali ka bon kosɛbɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen n dɔgɔ olu bɛ se ka kalo kɛ u tɛ mobili o ɲɛna kosɛbɛ siga t'a la dɛ Wulibali don blogu t'a la dɛ ayi ni mobili bɛ tɛmɛ waati min don min denmisɛnw ni musow ni bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa jɔ sirakun sirabilen da la mobili mana na an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a banna o ye mobili tɛmɛtɔ ye o dugu bɛ jamana in kɔnɔ yan Ala k'a ni sahaba bɛn Wulibali don bisimila kosɛbɛ an ka taa ɲɛmaa hali bi an b'a yɛrɛ kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94.4 min murumuru duuru kosɛbɛ an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 radio danbe 33 43 03 76 33 43 03 kosɛbɛ radio danbe marenakaw an kun famanu ma kosɛbɛ an ka foli b'u ye k'u ni cɛsiri kosɛbɛ bisimila an ka taa les reporters a ko di ɲɛmaa ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Gabriel Cɛnu a kumara a ko di ɲɛmaa a bɛɛ na ta ni kogo na ale pɛrɛnna siga t'a la mun ye basa bɛ don a fɛ a dɔw yɛrɛ la toto kumabaw bɛ t'u da a kɔnɔna o la an bɛ don min na ko bi M5 RP ɲɛmaa a bila a ma kɔni kɛlen bɛ pɔtikolo majɛ ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di M5 RP ɲɛmaa e ko a na balo nin kɔfɛ bilen wa fɛn y'a sɔrɔ de M5 RP ko kɔni tɛ a ko banna pewu c'est tout c'est fini bisimila Fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye jɛkulu dɔ n'o o bɛ M5 RP yɛrɛ kɔnɔ la an bɛ don min na ko bi o jɛkulu in kɔni bɔra ka kunnafoni nin k'a bɔ ka bin tɛ cari u y'a jira k'a fɔ ko mun ye comité stratégique mun n'o bɛ M5 kunna bi n'a ɲɛmaaba ye Dr Choguel Kokala Mayiga jamana premier ministre tɛ wa ɲɛmaa k'olu t'a lakodɔn bi wa k'olu t'a lakodɔn sini u t'a lakodɔn M5 RFP la wa M5 RFP comité stratégique olu t'a la o kuma ɲɛna a faamuna a comité stratégique k'olu t'a lakodɔn o ma banna kuma ɲɛna kosɛbɛ baasi tɛ Fasirikɛba ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin jɛkulu in mun ye u ka mun ye déclaration maa dɔ y'a kalan n'an ka ma ko Dabo Jalo n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye mun ye comité stratégique M5 RP o dɔɔnin ale ye dɛ wa mun ye a fana gulonnen kun don mun ye M5 RP kɔnɔ la hali bi an bɛ don min na ko bi mun ye nin cɛ kofɔlen dɔ bɛ Dabo Jalo kofɔ ɲɛma a gulonnen dɔ ye ninnu ka gulonni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi ni hakili b'a la mun ye Kawurale Umaru Abdul Touré mun y'ale président du mouvement Kawurale ɲɛmaaba ye waati mun na mun ye ale ni M5 tɔnden dɔ kɔni u karila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ɲɔgɔn ye mun kɛnɛ kan ni jamana yɛrɛ primatire ɲɛmaaba n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ ɲɛma a fana kun bɛ kɛnɛ kan o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye M5 RP a donni kama fo ka n'a bila bi la mun ye a kɔni farafarali ko dɔ de farala ka foyi ma bɔ a la an bɛ don min na ko bi ni jɛkulu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ nin kana kalo damadɔ kɔni ko o bɔ mun ye M5 RP a comité stratégique ɲɛma ni gɛlɛya tɛ fila ye ko gɛlɛya kɔni ko a caman den ko o b'a kɔnɔ la ko maa hakilinata k'o tɛ taa fan kelen fɛ wa maa mun n'o bɛ premier ministre la bi n'o de Dr Choguel Kokala Mayiga ye n'i y'a ye olu kɔni furugulen don a kɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye a comité stratégique ko olu t'a lakodɔn ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o sɔrɔla mun ye dalilu caman na ni maa ninnu y'a jira k'a fɔ ko mun ye M5 RP a comité stratégique ko olu y'a laɲiniw
fe ku ye plainte mun dossier nte kama ne ma ku ku bolo kala sigugo ko ale uluma jabi ula o bolen ko fe ya ira ka fo ko munye o mana be fe mun ka question mun no o tara M5 pefe ne ma ko o baro ko sigi singa ko munye o baro ko o make o bolen ko fe ne ma nunu ya laini ka fo ko munye M5 pe a comité stratégique e fe munye bi na ne ma ya be docteur Sugal ku la mega bolo ko le laini ke akacha ka fo ku ka sigi ku kuma jamana ira kibara ira be abe bolo mun ka kibara mun no be jamana ko na la M5 pe o le premier ministre u be se ka baturu nu nyanchana la tugumna ni je kulu ya ira ka fo nyama ko kalamadu ni na ka bene aje ko kum ko na la alibi ya ira ka fo ko ni e fem ye jamana premier ministre fe ko be docteur Sugal ku la mega ko fo ko bolo fangale o dalme primature ka ko bolo fangale ko dalme comité stratégique ka nyama ko ye fanya ku te jana e bi ko ku te jana e sini ko ti sogi la to premier ministre la a fo kakla ka fo e ka comité stratégique nyama ko o nyama ye ko ye fanya ku te na jana e bi wa ku te na jana e sini na fana kan flani anya sama ga bo mu nye le reporter ale konala gadal chenu ale sama ngala madu mega nyama ibunya obala ndo mi awai kado samsilima akungi nyini ga ko yele masisa ko M5 RFP julibe ko sabu ko anda do mi nyi akacha ne ayo nyini gali a fara lendu ayo bashite akacha bashite ko sobe kuma barafadama ambi nyu ambulu saw ngache kanjmebi bashita law barafadama akene mfamana mawo awa afana be murutidi awone nera korla nyigina doni abetunu aja ibe chendo mudo ni tunne nera korla nyigine ni do awa ni ya fema tunne barafada ba di do di be droit atiye barafo adama ye do akun kelen ko de ke abe folla kana ni foyena o mugo de ma o kora ni mbora be ami nyoya ya tisika fogati nyoya akuma nyena ngane ene barafo ka nyoya alaba me dabili dala de atamandila ngondo fi atay to abulu na be dewra bo ina faraka awo ndo ne Mamadou Diko di usaz akumana declare nga mo masginda ye ko mimba jabi ndo ko ya jabi imam ministre Umar Jara ale gangi dade yoromi ayo deje imam Umar Jara ay mawla sel chamanga boulevard kayne Joni sababula Imam Diko kuma bana ay wuli bali oyi sikatala o kuma na Imam Diko ndo ko do bike ibise ka kuma langa idadi o ere fana na koro bi nywana o sobe ako ministre min be no e ministre délégué na tengune mbe anunga kenya so ministre ma o kembe ka fenja man karfala o ministre ere fisio bala Umaru Jara nyogon deme ministre so o fana ba bulu Umaru Jara jongo ala awai kado kwa yegla gushita ka nyeshi minye Imam Mamadou Diko la gushita ara ka nyeshi Imam Mamadou Diko ma minye awai kado sabu Mamadou Diko kuma ka minumvo ko Umaru Jara kwa ko awai kado kuma ka nunu ku ni sababa benente Imam Umaru Jara akoni duwe jatemeneke abi joro minabi M5 RFP tola ala ni awai kado usazu Mamadou Diko ale sababu ako Imam Mamadou Diko jongo ala awai kado patrondo minye boulevard de l'indépendance o patron belebele odo sabu ale de kumbe wulika joke minye mouvement ba mingumbe lobe M5 RFP nabo ko fo ale de kumbe lu gri ko gri basa wala wuli minye boulevard de l'indépendance ka mine ka fay ko la harab bolo do wala te koy minye awai kado fanga mingumbe an guna no ye fanga jugu yi akunge mekala do minunge an bolo jamana ngono o fanga jugu awai kado ko la goshi yalsa min bise ka to fanga yi awai kado abitia ka bo an guna jugu mi ako de kama minye Imam Mamadou Diko kele ale de kuma na koy aya jira ka fo minye an ga jamana marabau kuma ka minumbe ni wati laba nun gonnana Imam Mamadou Diko yo takanye shi an ga jamana marabau ma ani communauté internationale ka jira ka fo ni mbebi ka ke wa malien do be awai kado kongo bi ni ko lufa ako Imam Mamadou Diko ayo kuma ka min vode minye awai kado maw ko ni bora fambe fe ka kuma minu fana kungangu makun olu mu makunde olu fana bora ukuma na amisali ye joni Umaru Jara min vle ne mingu ye Mamadou Diko la fasa ba belebele ndo Umaru changera donga ja a sebalite minye awai kado fanda jugo feve mbala billahi ajugo te na ye war soro domi iba jugo iba parce que ba ko ako awai kado niye mami nga sumu furake obi ka tigachi abake leraw o kera Umaru Jara ani Mamadou Diko awai kado lu tai akoni ya jetemene Imam awai kado Jara ale koni ya jira ka fo minye awai kado au conseil islamique du Mali o nyama koro min flene o ya hakilla minundi o na le hakilina ko kelende koy sabu ay kuma ka minunvo olu ni sababa benente Imam Jara ka fola ako ale ka president no e transition nyama colonel Assimi Goita ani premier ministre no e
ye Shobel ko kala maigay nunu te arrogant ye bi nunu te arrogant ye shini nunu kafolen te u jamane te ina fo Mamadou Diko ya fo chugo akoni ya jete mine ni ma fla minun vleni ndoy kado ka fo ko nunu be ka bara minge Mali togola ala de adombaye ku be ka fejugu beke ka Mali yon ka horonya anu ka dambe ko segu uma ami ni vo abora ma minda Umaru Jaraye wa ale de kera so buye ka minye Usazu Mamadou Diko ndoko ka jabi ni ngo imballa ma chamana de aye ma chama ngamana gwa sabu minye away kado minye ni ngo bela jele autorité morale M5 RFP Mamadou Diko ale de sawula Imamu Jara kumbita away kado Maula Seli yoro ko fole na nobe away kado boulevard de l'indépendance no bo ko fo ni nguma nunu ka bo Umaru da ka yeshim ministre minye ninja ma nobe Mamadou Diko no bo ko fo ndoko aye ma chama nyeji bokoy ma chama ndabali bana he maliye ati donga ba dogo donga ja asebalite minye away kado ninja ye no Umaru Jaraye adumbe Maula bi Usazu Mamadou Diko aka here anaka wulika jonna aka chasiri o ye here la se maminuma ndogo sigata la koyi Umaru Jara away kado ale bala Umaru min vlani na beka ni wulika jon nunge moni mandel lende banasi ako la soro ala ni away kado Usazu Mamadou Diko ale sababu yetimine ke ba chaman be minu ya jira ka fo Umaru Jara jongo ala away kado ale rebe ni dablo mina amanga kuma ere koyi sabu minya away kado nika kulushi ni away kado afarambe pia ala kanichi ika ele jirila ya fadeli ya fama aine misali do ya fadeli ndo ni imam kala de bakorodo wa misali o de siratigala bumana kando koyi akoni ya jatamene kay minye Umaru Jara afleka wulika jo minge ni amanga ke koyi sabu ayre ka famille madobe bulungono ni shinembe ama affaire dola ko sodani na mimbe kanam affaire mimbo ko fo Umaru kele abulungono ni shinembe ama mimbi talike away kado logement minumbe away kado abulungono ni shinembe ama ni ngonu ndo fanana akilna jigina mi away kado logement social minumbe na kuma uchara bulungono ni shinembe ama ofanana Umaru Jara jongo ala away kado ambe ni fonfo mina Umaru koni ko away kado ale kunde ni nguma bayi ko ale kumanga fonfo ndo ubisika kuma sabu wonde kuna fundila wi ako Umaru ale ni away kado Diko ni nyanje ko yi madame na bi ko ya bi wati jambo nunu yere dama away kado ubi nywana ni jatemine ke mangai yere na wolofo Umaru yere yi sembo away kado semasila ka jakulu do sigi singa jakulu mimbe na bi ko mouvement populaire pour la justice faso yele MPJ faso yele o kuma semasi ka yi sembo ula Umaru ka bota njugula ka minye Usazu Mamadou Diko ka kuma kan la goshi ndo kado ka foko ni ka bako daide ka bako do de Umaru ka famille ka mado kanam ko la to bala fen chaman be ato to bala na fara ko kan gi dadi mi dadi fo minye kuma inga chade nyama note Imam Marjara afana ka manam nga kuma inchali no kanam ko la de ma boka jabili kede aywa akode kuma ka cha ngaka ne ayo comme afo do fana baka jete mina ko faso kodu nga fara ma fe na ma pesa ambi do de ke ala kan ni sababe ndo ni fasiri anye mimbo sebe ngono sebe min nugo amako le combat ka bidon boli de sanogo aka fasiri do ibunya bala mon mega nyama bonya asebe ko jaranye independent ne ba alisa maka gerena ma mun kuma le no akono nyama ibe na sam silima ko kuma yi watara fana kuma na de aw mai ko chama chama kuma no be kuma nga do de kangu mbako amisali ye me Umaru fana bala aywa akoni be chuko mina an ta fasiri kala de abana amana na tugumuna nyama amba kalanti ndatala de nya fasiri de kala abana anga temene kuma yi afan datala de kana fi datala de aneti ka position don de ndatalo ini baba bi nyu anve baba dunye Mamadou Diko kan bayi ini ka association chabe nyu anve de na fana ningele ni ngona ko tier la kuma nu akoteo ta foka bola abana okbala kanni sababe amin bismillah ngata nyama independent ba asamaka gerena able jara kani akumale ndude akwame domina kombi muye Sheriff Kone ne kiri ma fena do ame domina kombi ko sigata la ko sini wele be songa bla amade munye conseil de discipline muno rabbe kiri buna kun kene okan nyama ko wele be bla Sheriff Kone ko amade patri baka fola adulete machila ka fa ko munye président de l'association malienne des procureurs et poursuivants
n'anga ma ko IMPPP nyama ibe na ka ko gela belebele o ba ni seniga do fana chede ni ga jakulu mumbe n'anga ma ko RFCma nyama ko gela belebele ko obe nunu nyanchila ula o siratigalla ko me sherifu kone ibe na ka ko munye sherifu kone wakati chaman ko abe boka munye kuma chaman ko onyeshi munye kiri buna ku yere kenaka aka jafu ka tabla munye fanga bolo yere koni ula o siratigalla ma mu yere bela jele na lebe kiri bela jele kunabi to jamana fama yiwa ashimi koita munye kibora konu obora ka binkunu te chari no bena mekalo klebisa ma samba fla ane samuga ane fla kibora mun konan la ayira ka fa ko munye wole ko abina blani che ko fle made no be shaka sherifu Mohamed Kone nyama no ba ale kufo kiri yera buna kunga u kritikala da modu nyanchela ula conseil de discipline nyama ko awole no kanaka abana basike baka fola akoni yeni che ko fle nga baro da temna kala je no de sherifu Mohamed Kone ibe na ka fa ko ani kritikala ka do rebebi nyama ko gela belebele ko abo nu le nyanchela ula koyi basike baka fola ako anga singa ngo doni ala ka ina sumelu buwe maigala nyama yakli bala doni muna muye kiri mawye peve ko ninka sumelu buwe maiga aninga ta faramunye musoroba marambora fili shishogo tara kasobona doni mungama adoni ngama mel sherifu Kone abora ayida ka fa ko nunu minale file munye kiri bo mun feni ko otu umina bagaye ako muye kursi premier ko o manga abolo da abada me sumelu buwe maiga kan aka jafu ka tabla muye marambora fili shishogo ngora fa ko abora muye sherifu Kone ale dakono usabiga ayida ka fa ko muye or kudla judisi ko de sigilo no senga muye kadimbara nka ake akoni biyo ko njate mine dabi wati muna muye faka ko adafula jamana nyama aye constitution ninga dakulunchi ninga afile kulunchi na manya ka fa ko muye constitution adakulunchi ka afile kulunchi muye or kudla judisi nyama ko otesiki senga tukusila osira tikela kibe na ka fa ko wole ko niko abena blamunye ni cheko folema ayela ne samu ane silima nyama ko gela belebele ko abonu ufere nyonko chilala fasirike baka fola ako muye kibara ko ni sira mayere mawati muna yo ni ngale taka asegere ayra ko sigata la munye seba ngoni ayasoro ka fa ko munye awole no sini munye kiri buna kun keneka munye session du conseil de discipline conseil supérieur de la magistrature akeneka akoni ayra ka fa ko abeta wala fana ka dalu benyana adu herela manta bulu de aywa sika tola de ngoni bo fi akoni ko abeta aywa akata kosobe bismillah akata kuna woni flani anya samaka bomu independent alekono abla jara sabani ngala do ibunya obala ndo minya arajo dambe ja kwa mfamunu ma da minya arajo e ko awaikada minando de jin kosobe mambe fuku wali mando ambe aladeli alaka awaikado kishanyo na werema wa halibi alaka awaikado no yake ko biseka nye chugumi ni ala sonama okuma saminya awaikado sam silima akongi nyini ga kuya leka to infamu ya sawa eto sam silima tia ema ugo sam ni silima fana otiama syndicat autonome de la magistrature ani syndicat libre de la magistrature ote sam ni silima ya sam silima fana to dale bo de lawo okuma ika famu ya de afanga famu ya okuma lewe sam na be silima na na be do sam silima imbe kleo miya fo baba nga ka bloquer baba sam ante kiri kola ne Mamadou Janké awaika do ka fo minyi awa amma fo ku ka d'accord avec nous ku aw je gafi di kala e ka famia donc na nyi ngon famia ola binye anye awaika do sazi ka gafi do takunu min fora ka fo wanye anyu kala o na nyi bitai fora kala d'accord avec nous tede on ti mashika minango on ga kuma kan di ma ka d'accord avec nous ku kuma kan yede ki kuna funi an hakilina ye minui an bu fo tu n'es pas obligé de d'accord avec nous de ango fana fo nyoy kuma te kosobe atite mako Nura FM do video mani kote Facebook page hani Facebook sara nyama moko kote o arajo be balu moko kote malikore do moko kote voilà ni moko ko kundo mais e kuma min fana fo tije do e ka che aka fini min ba kanabi ani very min ba nyana ni chugoina do sorola madon mu doni be chengu ni na mu fiye na yele chugo fe abana ma anale do asigile mba ka che ton ko fe o fana ni chonjale do ko barafon na ko ali bina doni so fana ni barafon bakele di ma be bafla wi kanake toto abulu nga che ngonderi do ngona ya di mal na ma buiku bishini sigina ba boyku aya be boyku chugo me fana be o aywa na yimbe na ki dire ama ka yoro ibisu o alaba yo de o mami fana do dan femba ko no kuyi aywa oko ni wuli balbu eska dan mine do akoni fa yana ko anwa nere korla jale no bire o fo ay ko su nere jale pe
Ikere Doumbia, l'indicateur du renouveau. Ndogomba l'État, wati avec ata dondoni. L'indicateur du renouveau. Ale kumana, minyi awekado Toureko wati do sirasa kwanga aleka cheka dossier bla. Oh, qu'on négocier quelques dossiers. Aywa, bashite. Akoni bianzao. Abe bla. Ambe do okay. Ndo minya awekado ambe mi ambe bomoko kerengere ni ala malibai ambo kono Ikere Doumbia akumana koi ako awekado boisson ni yokufo ibe minveun ibo lukofo a charle do mali kono fandani nani befe ndo boisson mindo uko mimbe magalabu kenea ote boisson energy santia ako charle do mali fam befe okumana kasoro minye jamana nyamo ko ku nyiniga wati mendela ubina ningwe irréglé yalsa beka se ka lafia akola note ako imbe chuko mina akaba ko dude boisson minu be nu ko abi magalabu kenea ki galabu kenea ndogo akuma ka chade ki farila foni damate koy est-ce que leni ate côté gauche sereni gauche be côté gauche sereni côté gauche de la harayo nema ndogo blogu tala de abia nema fo ko fasir de afo minchie rafne bele de manja mini aywa mauka fumya de maka marché kinyete ma boisson to ko fo maka marché kinye fasir ke ba fana boisson to ko tala de nga kode boisson minun jama mbole do bi minun go ko boisson do mimbi magal bu kenea yi fari foni aywa ni mi farati a dowla ka sega ka don far la foni mege ya fe e be côté gauche sere de la hawla o du sere li o da mali bashira ne ako minye funagenu ani awekado demsen do be ulu koni be gringa josugu bela ni boisson nunu nofe boisson nunu awekado adun abora yoro min faminu do minni min ba kono ma chama be minun de awekado aboisson nu adon ako ni boisson minu fleni jongo ala awekado sariya de be boisson kanga teme minun fe ni boisson nu yelma awekado malikono anga sariya nunu awekado teme ni mbo fewa ubo labatwa awekado ni be nyingaluye ako ni produit minun fleni jongo ala kado fendo bula faminu beke sawbiye away kado ka kololo ni ya damateme abi gela do se moma sabu mimbe na bi wele ko caféine acide aminé ni away kado sugaro kata se vitamine model doma ani away kado planti do be no yiri do we ru beke maka nyon soro away kado ni boisson nunda ako mali kono abi san dama bo angoni beka hene mu chugomi amba mite anere boisson do be chama mine chere la chama ne mi ya mine wango nyami so ya mine nyami kono ne kele do mu mia mashima mi ne kele do ga su fara ya mine ndo akoy be réseaux sociaux la de ba soro a chaman be kembe ka fambeke away kado shoni macaroni so nungula ka soro ni dunya laje jango ala away kado farati o de kanyi akula ko so sabu minya away kado boisson numbe ndo minya ndo ka be sunugo balia ado be o bo se mama hakli washi do be aboke ani neurologique o te nerf ko nu yere ya awa fasa ko nu ani nervosité c'est-à-dire ka toka ila dimi i yere ma ki fundeni o te yere de yi fundeni wa o yere da mata kuyi dogo ebe mna tuguni jimende crise cardiaque de la hawla nyama mai o te aboke ojme ndogo ni ya me crise cardiaque ina maka bonyan ajole me gadra akako bana o te yere de aboke kwa ni kungulu dimu mo de tête aboke au côté de abe fasiri kono de indicateur de renouveau on le côté o kwa do de abete de o kwa ado parce que do be minu ti sharia ko ma farati nema dafu ta o te bloque to la de o ijme de dafu double Troixy o ko ngo yen talai o ye wuli baldi ngo de mi dafu ga Troixy ngo de mi ibo mi me wati dola aywa ya foma ngana da mateme kana da mateme ko amaja ko ni bomi ibo mi ne ayu o wuli bali yo Ikere Doumbia ako to di mais ni mo mi ya ima boala sa yoro fendo la de ale ni mabola ni ya de saba mi ni mabola sisa fika kalo saba de ke folo
ala k'i sara ndo igireke dumbia ko ako kuma na sa ko ni ngo min fleni jongo ala mi ye jamana fama de bi wele ka ko yin laje ka awai ka do aberebe ka do minga nga ke mia ani minga ka ke ming manga ke mi jamana dion fana ku jaga sere min bi se ka to awai ka do lafia obina nonte e ka do ka foko prolifération des boissons énergisantes au Mali à quand la réglementation de ces tueurs silencieux ibo koro do ngoni à quand la réglementation de ces tueurs silencieux Feminumbe Nabi Mamunde ni Faki Bantai va faire ma poison silencieux oh lube na règlement régler touati dime ka berebe mimi se ka to akana moufa aba for ma poison silencieux aywa aflede o mai ne fasiri do indicateur di nouveau na ere ma befo igere gidum be ka fasiri do bra fana te bala o ba dan ni yoro ina che ete bala te akaita nyama ame fasiri ama kunjani ni ende pana me boni ale mungoro kana akwa be shin yawo Hong Kong ka nga fuli awai kado be ka nyeshama okuma na gazo anvara do njugo ina na wati mi ite yoro ite jaga se akai anvara ama anga deli au niveau anga deli muye ameta jene ale fara kila ni warita kundura kila ko made nodo nant afanda ta mano e ai mimbe ko ani mimba ko e banye do wallahi ta do o kele ngoni en kuro eche ibulu kuran no fe wati be kosobe nyema ameta jene e fana ka tila yana ka tika nantra jene atele na minake ibada batika na ho nantra jene kibe na ka fo ko munye kerengala munye daga kono lai dugu do be ko daga kibe na ka fo ko munye sibiri do no bena mekalo kle mungo ani shegi ma munye donzo une dina marfatuku karla nyona nyema amanya mungo munye dina marfatuku na be jadu su ko fo ye duru ko seba ko do fiela ma munu siraka fa donzo yo fa ma munu fana siraka mine donzo ye teka takada okan o kumune kono na manya ka fo ko dina marfatuku nunu ko ko ni yera general ka fo ko me dozo nyama ku ya sebe ko susu utato we feran dabalike so re be nyama we so nunu bela jele ninga muguchi abela ka be ningena ku karaba o sabu ko dozo yo lusulum ke nyama fe no kuma jena bi fe ma jena sini aiwa mona toro mona bo me so de so kata mgo ko so fa so chama mbadi wallahi ka beda kasoro so nunu do a fen jama be kenu de wallahi sena o be takano de na e fem chama de be kenu sunu awo Solomon Sumare ko abe boisson mimbe ma farifoni energy santi ko abe awaikado apage fla ko abu blakana afaka ke 3x awo 3x awo awakoi akoi ore kadi awo akoi abana no de chedo brange Mohamed Sibi Mohamed Sibi Nyema la flaka kuma mun fo enta ma ko de la kan fo jumere Mohamed Sibi mun fo ne a jume fo aka nga ya bla kai wati sira o wati sira ka banga Ibrahim Baye Traoré kanga fuli biye minye awai do ay nyin gali ko est-ce que CEDEAO est avec l'OTAN il a entendu ce matin est vrai aywa okuni antika okuna funi antika awai do o shinzi na fanja tikita no antika shinzi oka sabu anyire ya do ye me amate masira fe okuma na shinzi na wati me namba anyedo ana nyefo ye Ibrahim Tungara anyi foki wali mando sanga ani wati ki Tungara okuma ni wati na ambe yambla sabu kene koni awikado ademba yara awikado ame sika minfo alhamdulillah jama be akan kosobe me ambe je kanyo ambla sira shini ala sonama konyo ke bibo konyo sula abu safune jara ina binyo asoro ya abe awikado kuna funi abu ndaraki abu chari sika to mo sika lafia soro abiketi ndo bita imbe bla kakanu bani de me ba befu seru tapili ama tapili ambo befu ka ube wali nyimando minye awikado anga fulibe cherno fana madani tal abe awekado kokoro borobo wana kan fola chao dokara Ablaye Samassa ana kuma mena bamako koy aywa ka fuli la se ina aramama kuma so ingolo shimba le fe barafo adaman nambe faraka ubaka je ka awekado jatemina ubuli kuma so barafo adaman bifu Yusuf Sisoko ka fulike sanga ani wati minya awekado gausu keta jata annana amba fana foka wali mando abe unkai fugula mimba kuna abe wartigi fula ko fo nga dorme kele hebe ka fuli la se minya awekado Burama Traoré jobere ka ni chesiri eni kema fula blali ni gausu jabi na faraka obe kele kema fula no fe abi nyu anfa ti soro ateun
Nyama a kelen to ye koyi. Donc n'a ta yɛrɛ ka a kelen to ye dɛ. chef yɛrɛ ko a bɛ kɛ cogo di a bɛ a kelen to ye. Ala a nɔgɔ a bɛ nɔgɔya ya mɛn. Awɔ. Donc ka jasi bali tɛ dɔɔni. A bɛ nɔgɔya. Awɔ dɔɔni. Mashallah. Awɔ n'i y'a yɛrɛ ka kuma cayalen. Mugu ko don. Yiri kɔrɔla a jalen don. A jalen. Gawusu bɔ dɔ d'i ma dɛ. Ne y'an ma wuli a tɛ ja. A jalen kan. Wari de tɛ ka dun. Wari tɛ yen a tɛ yen. Ayiwa an ka dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Ma nin waati in ta ɲɔgɔn ye dɛ. Walahi ma ɲɔgɔn ye. Bisimila Ala k'a nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. Boubacar Traoré Bete. Ne. Awɔ i ka dɔn n'an ye Burama Traoré fɔ an b'i yɛrɛ fo. A diyara n ye. K'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Bara fɔ ni maa min kɔni don. N kɔni ɲɛ bɛ ɲɛda in na sisan k'a tɔgɔ in de sa. Kosɛbɛ. Nka an bɛ dugawu k'a yɛrɛ fana ye. I ka foli bi yan i y'a mɛn. Kosɛbɛ. Wala bara fɔ ni maa min don. Jigi. A jigi don wa? Awɔ. Sidiki. Awɔ Sidiki jamu. An bɛ Sidiki fo. Bada. Sidiki. Ayiwa Gawusu aw ko Sidiki Kulubali don wa? Ala tun kana nin tɔgɔ fɔ. An ka foli b'i ye Sidiki. Awɔ Boubacar Traoré Bete. Ne. Mon ami e kun bi yan. Awɔ. Gawusu i ye minɛ fara. Maimunatu den. Awɔ. Kafu jama ka Madu Mayiga. Dagantigi. O tuma n'Ala sɔnna sini. Mashallah. Abu Safune bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. A bɛ kɛ ten. An bɛ an kɔ bugɔ. Awɔ. An bɛ y'an bila. Ni Ala ka jɛ ye. Mashallah. An bɛ Dubayi bɛɛ fo. Bɛɛ. K'a bɛɛ waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. O tuma k'a ni cɛsiri. Awɔ. A kɛtɔ bɛ nin kan. Salala Mahamadu. A kan bɛn.